Ne tɔgɔ Maimuna Kulibali. Bɛ bi feere. An b'a ta 300. N'a y'a ta 300, an b'a feere 50. 50 tɔnɔ y'an ta ye. Ne tɔgɔ Amadu Konate. N'a daminɛ commerce ne ye école-den de ye comme congé kɔnɔ n bɛ fɛ ka dɔɔni kɛ mamuso de ci a la n bɛna mamuso dɛmɛ dɔɔni n'o tɛ ne yɛrɛ école-den de ye. Bon u bɛ taa tigɛ kulu la ka na d'anw ma anw fɛnɛ b'a dɔɔni da an tɔnɔ da kan dɔɔni u bɛna d'an ma u bɛna siri d'an ma 50 an b'a feere 60. Gɛlɛyaba de b'an ka nin feere la fɔlɔ tigɛɲagatigiw tun bɛ yaala ka na d'an ma an pilasiw la mais sisan an bɛ taa fo Kɔnibabugu de la n'i taara ta yanni sotaramatigiw k'i ta o bɛɛ ye baara ye i bɛ tile ban kuru fo wulada i tali i bɛ deli sugu bɛɛ de da mobilitigiw kan n'olu fɛnɛ ye ta o ta pase yɛrɛ fɛnɛ o tɛ manamana tigɛɲaga tɛ sɔrɔ hɛrɛ la nali fɛnɛ tɛ kɛ hɛrɛ la. Ne tɔgɔ Ismail Jakite. Bon n bɛna tigɛɲaga san n bɛ taa bin san n b'a di saga de ma seli sagaw de don. Bon ne ye saga san minnu bolo n'u ɲininka saga bɛ mun de dun kɔrɔlenw bolo pour que n ka se ka éviter problème na quoi n ka problème éviter quoi parce que i bɛ saga dɔ san dɔ bolo n'i m'a ɲinɛ dumuni n'i y'a san saga bɛ taa bana saga san yɛlɛ la n'a ma diya i b'a faga ni seli cɛ bon i y'a san minnu y'a mara ka bɔ n'a ye yɔrɔ jan fo ka na n'a ye n'i y'u ɲininka maintenant a saga tun bɛ mun don i bolo kɔrɔlen i b'o san i b'o d'a ma bon dɔw bɛ yen nɔ n'i ye bin d'u ma a b'u kɔnɔ boli n yɛrɛ y'o tɛ parce que saga 5 de bɛ yen nɔ n'i ye bin di dɔw ma a b'u kɔnɔ boli bon donc minnu bɛ bin d'u kɔrɔ n bɛ taa bin d'u ma minnu bɛ tigɛɲaga d'u ma n bɛ tigɛɲaga d'u ma. Mamadou Cɛman Kuyate ne bɛ bin saga di n ka saga ma parce que saga b'a fɛ fɛnɛ an bɛ seli fɛnɛ la quoi bon ne bɛ saga lamara kɛ fɛnɛ ka kɔrɔlen ka fara o kan. A client ka gɛlɛya bɛɛ n'i sannikɛ cogo dɔw nata ka bon dɔw nata ma bon i bɛ dɔw ta suma n'i y'a suma ka d'u ma kuma t'a la o bɛ taa n'a ye mais n'i ye dɔw ta suma u b'a fɔ k'a ka dɔgɔ f'i ka obligé ka dɔ fara kan sinon o tɛ sanni kɛ a bɛ ten. A sɔngɔko la bon ne kɔni hakilinata ye mun ye seli la sa a da gɛlɛyalen don u kɛlen k'a da gɛlɛya n'o tɛ kɔrɔlen an b'a san prix la ani san prix tɛ kelen ye. San fɔlɔ la an ye tɔnɔ sɔrɔ mais san laban in na tɔnɔ ɲɛnama t'a la dɛ fɔlɔ nkalon kɔni mais fɔlɔ an tun bɛ tɔnɔ sɔrɔ mais bi bi in na tigɛɲaga gɛlɛyara tɔnɔ ɲɛnama t'a la fɔlɔ an tun b'a ta 100 an bɛ se ka feere 200 mais ɲinan a bɛ fɔ 180 n'an y'a daminɛ ni sini ye seli ye sini seli ye safo wagati an bɛ don ni cɛ an bɛ taa so mais dɔw bɛ continuer a la fo seli tile 3 quoi mais ne t'o kɛ ne da ye sini ye seli dɔrɔn ne b'a